Mamadi an tun y'a bila yɔrɔ min na o de ye bimɔgɔya ko labanbaliya min b'an bolo c'est à dire que ɲɔgɔn nabila Amidu a ka ɲi m'a kɔnɔ ɲɔgɔn nabila min b'an fɛ yan n'an m'a ɲini ka dɔ bɔ a la an bɛ bɛɛ to a la. Mandesege ɲɔgɔn nabila ye min ni a b'an bolo mɔgɔw kan ka jɔrɔ parce que ni cɛkɔrɔba dɔ kumana ko olu min ye lawale mɔgɔw ye ani bi k'olu su de b'a la ka yala anw donc k'i balo la ko wayi k'olu balolen min o su de b'a la ka yala n'o ko cogo di parce que kunun olu tun bɛ juru don u yɛrɛ kan na k'u yɛrɛ faga fɛn min na bi anw b'o de kɛ fini ɲuman ye k'a dɔn ka yala n'a ye so. Mais est-ce que jelintanya fana tɛ ka an ka o ko ninnu fana de diya tiɲɛnikɛla ka waso. I b'a dɔn min b'a kɛ an nana diɲɛ laban dɔ de la ni an y'a kɛ anw ta ye anw ta tɛ an ma se n'a ye anw ta tɛ an bɛ diɲɛ laban min kɔnɔ bi. Donc o b'a jira k'a fɔ anw yɛrɛ donna ko kɔnɔ walima an bɛ kɔ kunna an tɛ kɔ min dɔn an t'a sɔn k'an dɔn wa an b'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ. Non an tɛ kɔ in kɔnɔ an donna kɔnɔ de parce que n'an b'a kɔnɔ an bɛ se ka mais an donna kɔnɔ parce que fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye min fɔ ɲɛna i b'a dɔn ko in bɛɛ ju ye min ye i b'a dɔn bɛɛ de bilala yɛrɛmabila maa si ka ko lakorilen tɛ bilen ka bɛn ko ma. Yɛrɛmabila misi wɛrɛ n'a taara wula kɔnɔ a bɛɛ ɲuman tɛ segin ka na. O ta ye. Yɛrɛmabila min ni a kɛra e ye sege de ye i fa ye ne ye diyagoya de i bɛ ne ka mara de kɔnɔ mais ne bɛ min dɔn i t'o dɔn. O ta ye. ayi ala i garijɛgɛ bi i bɛ fɛn dɔ kalama den f'i k'o dɔn k'a fɔ k'i kɛra cogo cogo masa bɛ min dɔn i t'a dɔn parce que e ka denkuli don saga de fagara e ma fɔ saga in faga kalama a juru yɛrɛ y'o ɲini o an n'a sɔrɔ a juru yɛrɛ ma sara ka ban fɛ e t'o fana kalama. E t'o dɔn dɛ jɛlen don a finnen don e t'o kalama. E t'o dɔn. Munna bidenw ka sunkalo ko fa wɔɔrɔ ni fanjajɔ biden kɛra o de ye fa wɔɔrɔ ni fanjajɔ a nafolo bɛ ɲuman tɛ n'ala gɔrɛ kɔnɔ. O la an bɛna min kɔnɔ o de ye bi ye juma ye n y'a f'i ɲɛna n ko lamɛnjɛkulu ko ba jɛnɛ ka lɛfɛ o y'a kanu k'a fɔ a kɔkɔrɔ ka don wa o de b'a to baaraw bɛna kɛ min b'a to n'an bɛ se ka sɔrɔ Mali fan bɛɛ fɛ. Ni ala sɔnna o bɛ diya n ye kosɛbɛ surtout an ta ikaw. N tun ye ɲininka n ko i ye arajo cogo min na i ko i nana sɔrɔ arajo bɛ ambiance kɔnɔ hali Amidu sigiyɔrɔ o fana falenna wusulanw walima an t'a dɔn parfum wa yɔrɔ sumaw yɔrɔ kasaw dumanbaw bɛ yen. Bon anw bɛna waati o y'a sɔrɔ wusulan kasa de bɛ yan mais an nana dɔrɔn doni parfum dɔw nana ne kɔni ma deli doni parfum nana. O de fiyɛ yɔrɔ la sisan ti se i b'a dɔn maanifin i b'i yɛrɛ ɲininka quoi ni i ni jɛɲɔgɔn ɲumanw jɛra o b'a jira ko i fana ni ɲumanya ka surun ne quoi o dɛ i jɛɲɔgɔnw u bɛ cogo min na a ka ca fɛ i yɛrɛ fana bɛ ten de. N bɛna min fɔ nin yɔrɔ la o ye jamana filɛ ni gɛlɛyaba min kɔnɔ ni kurantigɛba min kɔnɔ o n'u ye hakɛ min fɔ sisan ko arajo k'o sara ka na fara fɛn farala fɛn bɛɛ kan k'a to kɔnɔ ka se ka gere kura bɔ a ma nɔgɔn dɛ nka taabolo min kɛra an na ladamu min kɛra an na o de ye an y'a kanu maa maa cɛsirila faso kɔnɔ min bɛ balo la min tɛ balo la u ka dɛmɛ waleɲuman ka dɔn u ka cɛsiri kunkilenna ka dɔn a ka kɔkɔrɔ tan pour que jamanadenw ka nafa sɔrɔ. Mandesege i ka nin kuma in ka sɔn ji la waleɲuman donni ye saraka de. Saraka belebele. Mɔgɔkɔrɔba ye dɔ in fɔ ɲɛna ka maa ka waleɲuman dɔn a bɛ komi ni mɔgɔ min ye saraka bɔ wa o saraka in tɛ a bɛ jaabi. A bɛ jaabi kana siga la.
Maganga wali ɲuman dɔn o tɛ silamɛya ko ye o tɛ kafiriya ko ye o ye cogo di ala ye diɲɛ da ten o ye diɲɛ yɛrɛ taabolo de n'i bɛ fɛ o de kama wale ɲuman dɔnbaliya man ɲi fitiriwaleya man ɲi a bɛɛ kɔ ye balawu de o de k'i ka kuma sɔn ji la saraka min bɛ i kisi ninnu balawu tɔɔrɔ ma o de ye wale ɲuman dɔn ye fɛn gɛlɛnba mais n'i y'a dɔn i ye saraka bɔ dɛ n'i y'a dɔn i ye saraka belebeleba de bɔ bɛɛ tɛ siyɛn parce que a bɛ kari ko fɔ a bɛ farinya ko fɔ a bɛ ladumuni ko fɔ a bɛ tilennenya ko fɔ o la fɛn dɔ de don nin ye n balimamuso de ye Aminata Banba ale bɛ zikiri kɛnɛ kɛ yan bi 16h 17h ale ni a ka mɔgɔw bɛn'u sigi mais n bɛ ka min fɔ tan o de ye an y'a bila yɔrɔ min na n bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ Amidu ye ko kuma in a tɛna fɔ ko ne b'a dɔn dɛ mais ni adamaden kɔnɔ jɛra ni ko min ye quoi ala de b'i dɛmɛ o ye an y'a bila yɔrɔ min na o tun ye bɛɛ n'i ka ko kuma de ye dɔ b'a miiri k'a fɔ ko kuma ko an tɛna tɛmɛ n'o ye wa ka taa sɔrɔ yan'an bɛ don yen fo o kɛnɛ bɛna sigi waleɲuman dɔn min kan dɛ fo Mamadi de k'a bɔ a da sinon ne t'a fɔ a bɔra n da voilà Mamadi a bɛ ten de o de kama n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko baara in nkalon t'a la ni kɔnɔna jɛra n'ala de b'i dɛmɛ quoi o de kama maa o maa ka dɔrɔmɛ kelen ala de yɛrɛ n seere n bɛ k'a fɔ n'o kɔnɔna jɛla de ye k'o de dɛmɛ sera an ma ni arajo ko in na an ka nin wulikajɔ ninnu na an bɛ nin ko minnu na maa maa dɔrɔmɛ kelen walima min kɛra k'a y'an kanu ni hɛrɛ ye a dusukun yɛrɛ la ala e de b'olu dɔn se min bɛ e ala ye e ala de b'o se dɔn an ye jɔnni ni an ye jɔn n'a yɛrɛ la wasa k'a sababu k'o ye u bɛ dege minnu kɔnɔ bi n'a degun kan ka bɔ ka ban de u kan ka bɔ a kɔnɔ de ni ɲinifɛn de bɛ yen min n'a b'u wasa ala k'u wasa o waleɲuman dɔn de ye quoi nin ye sarakati de ye o la n ko i ma n ko bɛɛ nin bɛ kaso la kalo kura tile 4 bɛ bɛn a ka kaso san 2 de ma maa min don a n'an jɛra de maa min don a n'an ye baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ maa min don a n'an ye ɲɔgɔn minɛ de ye a bilennen a ye ɲɔgɔn minɛ fɛn mun da fɛ a don ni ma jamana yɛrɛ denw k'a faamu fo ka taa se jamana faamaw k'a faamu gɛlɛya min kɛra an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ de c'est à dire k'an ma ɲɔgɔn dɔn hɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ awɔ kɛ ne ni bɛɛ ne ma ɲɔgɔn dɔn hɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ an ma ɲɔgɔn dɔn hɛrɛ kɔnɔ dɛ k'a fɔ awɔ c'est à dire k'an ma ɲɔgɔn dɔn hɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ kabi c'est à dire que an bɛ tagama ka se ɲɔgɔn ma don min na o y'a sɔrɔ a b'an kunna de n'an ma ɲɔgɔn minɛ o don Mali bɛ to a la Mali bɛ to a la ne ni bɛɛ ni ɲɔgɔn dɔn de kɔnɔ ne ni bɛɛ ni ka ɲɔgɔn dɔn a kɛra o de kɔnɔ c'est à dire k'an ye ɲɔgɔn dɔn a bilennen de kɔnɔ a bɛ kɛ cogo di sini an ye ɲɔgɔn dɔn o de kɔnɔ fo ka na minɛ waati kelen ka taa kaso la fo ka na nɔgɔya don ne ta la k'ale ta to sen na o siratigɛ la cɛsiri min kɛra bɛn fɛ ne n'a jɛra ka min kɛ ani jama jɛra ka min kɛ a ka kan o wale ɲuman ka don a ye sarakati don Mali ma sarakati don bɛn yɛrɛ ma sarakati don jamana faamaw ma sarakati don an ka ɲɛnamaya kɔnɔ bi sarakati don a kɛbagaw yɛrɛ ma awɔ n tɛ foyi kɛ n gansan cɛ ni maakɔrɔw jɛra u dara n'a yɛrɛ de koyi parce que o de kama an b'a fɔ Wagadugu ɲɛna c'est à dire que ni kɔgɔya komi kɔgɔya u tɛ fɛn dɔ wele bi ko kɔgɔya wa ka taa i yɛrɛ ma susu nafolotigi ni fɛn dɔ la namiya ni fɛn
wakadugu ni bɛ mɔgɔ caman ye k'o kɛ quoi o bɛ ka kɛ sira jugu de kan o awɔ kɛ ayi parce que an ye kɔkɔya kɛ o dɔnni nɔfɛ o Mali dugu tɛ yen ne ma taa yɔrɔ min na c'est à dire que n bɛna min f'i ye o bolomafɛn tɛ yen ko hadamadenw bɛ se ka transporter n'a ye ko ne ma don min kɔnɔ dɔnni ɲini nɔfɛ o tɛ yen o bolomafɛn tɛ dugukolo kɔ kan o tɛ yen o tɛ yen awɔ min dabɔlen don ka hadamadenw transporter so kunda falo kunda popo kunda n'o ye moto ye kɔnso kunda n'o ye mobili ye jilakurun kunda terrain avion a tɛ yen a tɛ yen ka taa dɔnni ɲini pour que ka se ka an ka se ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na parce que ne y'a ye k'a fɔ nkalon bɛ hadamaden nɔgɔ de ye nkalon bɛ mɔgɔninfin jafu de ye quoi nkalon bɛ hadamaden nagasi de ye a ma ɲi nkalon bɛ mɔgɔ danga de a bɛ danga de walahi fɛn foyi tɛ hadamaden danga tɛmɛ nkalon kan o la parce que bobara t'ale la ka sigi ba paga jɔyɔrɔ de tɛ yen o la le 4 septembre an ko an bɛn'o kɛ sarakabɔ de ye sarakabɔ tɛ to Mamadi min fɛ k'a yɛrɛ de Wagadugu Senigeden ma dugu de la k'a fɔ ko n bɛ ka émission min kɛ ni n tun y'a kɛ nin kɛcogo la a bɛ kɛ Wagadugu ɲɛna k'a bɛ ka kɛ par hasard n ko ka kɛɲɛ ni e de ka nali ye émission bɛ kɛɲɛ ka bɛn e Mamadi de ma awɔ kɛ nin ye Mamadi ka kuntilenna émission kɛcogo don ni Wagadugu sigira a bɛ kɛ ne ta kɛcogo ye saraka de b'o walahi waleɲuman dɔ ye saraka de ye saraka de don o tɛ bɔ o tɛ wuli walahi ni fa waleɲuman dɔ ye saraka bɔ ni ba waleɲuman dɔ ye saraka bɔ ni balima waleɲuman dɔ ye saraka bɔ o de bɛ wele ko duwawu mais a tɛ fɔ an ye tan c'est pour que an t'a dɔn bon an dun bolo k'an b'a dɔn oui mais o de y'a m'a daminɛ n'o de y'a sini i filɛ ka min fɔ sisan dugawudenya yɛrɛ saraka bɔ saraka bɔ dɔrɔn de don si waleɲuman dɔ don parce que ko karisa ye duwawu dɔn ko y'i fa n'i ba ka ɲuman dɔ de dɔn mais a fɔra maa min ma ko ye kafiri ye ko ye min ma Ala dɔn kama ban bon sisan mɔgɔw bɛna komo in ɲɛ parce que n'a fɔra saraka anw bɛ min dɔn ka woro ni baw ayi ala o saraka fasugu jumɛn ye sa i filɛ ka min fɔ yɛrɛ e bɛ ka saraka de e bɛ ka o woro n'o ba min fɔ nka e bɛ ka fɛn dɔ de da o kan fɛn bɛ ka fɛn dɔ de da o kan o sinon e y'o bɔ ten de ya ka i ka kuma in soji Mande Sege n'i ye ko kɛ maa o maa ye n'a bɔra kalama ko karisa ye nin ko in dɔn ye a ka diya tigi ye k'i la dɔnniya la k'i ye min kɛ k'a diya n ye walahi i kanu bɛ taa tigi dusukun na n bɛna min f'i ye don dɔ ka an t'u bolo la MCA la cɛkɔrɔba dɔ ni bon maa dɔ don parce que tiɲɛ na ne b'a dɔn wagati min na ne tun bolo n ko cɛkɔrɔba dɔ don o de kama cɛkɔrɔba tora n hakili la quoi a n'a denbaya bɛɛ de nana muso 2 ni den joli hakili t'a la bilen u nana a nana a ye kasira a ye minɛ minɛ quoi nin kɛra ɲangu ou bien siko la siko la k'an to kaso la a ko a n'a ka denbaya bɛɛ nana k'u donni de kun gɛlɛyara n ko wayi n ko kuma la n k'a bɛna fɔ a fana ka jama cayara non k'a kan k'o kɛ ko bawo n'ale m'o kɛ o kɔrɔ ale ma wale ɲuman dɔn ale mɛ e wale ɲuman dɔn awɔ kɛ n'a na ka kɔrɛ ma na awɔ e ko cogo di a nana fɔ ko ale de ye karisa ye quoi tiɲɛ yɛrɛ la tɔgɔ in ma hakili jigin ko la quoi parce que m'o mɔgɔ min dɔn o n'ale o tɛ ɲɔgɔn ye sira la yɛrɛ a ko sa ko ko nin yɔrɔ in dugukolo ko in ko k'a kɛra tan quoi ko sisan ko ale n'a ka denbaya bɛɛ de yɛlɛmana yen quoi n ko kari de don awɔ n ko de don wa n ko yɛlɛmana ne ɲɛkɔrɔ ye o k'ale yɛlɛmana Mamadi ne de y'a f'i ɲɛna don min na ne n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn cɛkɔrɔba kun don fɛn bɛɛ ni Ala cɛ cɛkɔrɔba de kun don mais c'est vrai c'est pourquoi a bɛ ka tɔgɔ min fɔ n ɲɛna n tɛ se k'a ye quoi parce que a donni kama
awɔ parce que a bɛ ka tɔgɔ min fɔ ne na ne t'o mɔgɔ dɔn ale filɛ cogo min na ten ne hakili m'o mɔgɔ ye quoi fo a kelen ka na fɔ n ɲɛna ko nin ko in de don parce que dugukolo sɔrɔla k'u débrouiller k'a jɔ ka bɔ loyer la lafiya min nana a seginna ka na denmisɛnniya la donc k'a nana n'a denw n'a musow ye k'a f'u ɲɛna ko maa min kɛra u ka dugukolo sɔrɔli sababu yɛrɛ ko ye karisa ke e yɛrɛ denw na sinon ale tɛ kɔni tɛ o ale tɛ oh ouais juste dit mais sabali dabali banna i b'a dɔn ko maa tun bɛ yen bɛɛ kasira maa tun bɛ yen bɛɛ kasira titi hali n'an tilara min yɔrɔ tigɛ ka ca ma k'a fana wale ɲuman dɔn quoi nin fana y'ale fana ka wale ɲuman dɔn awɔ sarakati don quoi donc maa min jɛɲɔgɔnya kɔnɔ denmisɛnniya kɔnɔ se ni jɔyɔrɔ min ni sababu min bɛɛ ni ye sababu an ye sababu minnu sɔrɔ pour que ka faso janfa ka faso jama janfa ka faso jeunesse kuma sulu c'est min f'i ɲɛna ne y'o seere ayi kana sika la fewu ne y'a seere quoi c'est pourquoi mɔgɔ minnu b'a miiri ko k'i bɛna fɛn fɔ an ka tɔnkɔrɔ in ma n'o yɛrɛ wele k'i n'a fɔ i bɛna lebu dɔ de fɔ a la quoi lebu ko ye tɔnko la maaw bɛ se ka san ni sira minnu ye quoi n'o tɛ an bɛ lebu ko ye mun y'a la n'a ye minisuma ka wari dɛ minɛ n'a ye faransi ka wari dɛ minɛ n'a ye nin kɛ e bɛ se ka kɛ lebu ko ye kɛ i m'a faamu donc o de kama an nana fɔ kalo kura tile 7 ko ka kɛnɛ sigi ka kɛ sarakati kɛnɛ ye quoi ka kɛ waleɲuman dɔn kɛnɛ ye tile 4 de don ne tun ye tile joli fɔ han d'accord et puis ala k'an dɛmɛ ni 7 barika ye awɔ fana barikalen don i m'a faamu parce que cɛ bɛrɛ ko ye 3 ye muso bɛrɛ ko ye 4 ye o 2 mana fara ɲɔgɔn kan o ye 7 ye n'i ye 7 ta k'o sigi sigiyɔrɔmaya 3 o bɛ bɛn tile 21 ma sɛmuso bɛ tɔɔrɔ ka bɛn tile 21 ma awɔ tile 21 n'i y'o 2 fɛnɛ fara 1 kan o bɛ bɛn 3 ma o tɛ yen o bɛ bɛn cɛ bɛrɛ ma muso ni cɛ awɔ ko muso ni cɛ u ni cɛsiri ɔdi o kɛnɛ sigili okumu kɔnɔ an ye wele bila ka bɔ fo Tuba Usmani Fanema i b'a dɔn a wolola kun min na donsokɔnɔ fɔla de don mais a y'an kanu ni nin baara in ye quoi tu sais o fana ye k'ale fana waleɲuman dɔn ye awɔ o fana ye k'ale fana waleɲuman dɔn ye awɔ o de kama Wagadugu Senikɛ Demba Dukure donsokɔni tanya tɛ an na Bamakɔ yan n'an ye ci bila mɔgɔ ma ka bɔ fɛn na ka na quoi awɔ donsokɔni tanya tɛ mais tuma dɔw la ko ninnu bɛ tan de awɔ a tanya ko tɛ waleɲuman de don waleɲuman de don quoi o sarakati bɔ kɛnɛ min bɛna sigi an y'a ɲini k'a fɔ waleɲuman dɔn hukumu kɔnɔna na bɛɛ k'i ŋaniya jira ŋaniya bɛ jira fɛrɛtɛ min na o ye 79 08 36 34 ka tila k'a kanu k'a fɔ minnu bɛ fɛ ka u ka waleɲuman dɔn kumaw labɔ k'u bɛ se k'o kɛ fɛrɛtɛ min na o ye 76 65 09 89 Umar Jara ale ye kɛnɛ datigɛ an ka jɛ k'ale lamɛn Témoignage que
bɛnde sɛrɛbɔ kan bɛnde sɛrɛbɔ ni ale sɔnna ka wuli ka jɔ sabati jamana kɔnɔ k'a fɔ ko an sifinnakaw ma an ka jɔ an faso ye min ye jamana wɛrɛ kɛlɛ ka cɛ bolo bi an ka jamana kɔnɔ k'an ka fɛɛrɛ kɛ an ka olu bɔ an ka jamana kɔnɔ ko n'o kɛra k'an ka jamana ko a bɛ se ka lafiya a bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na o nɔ kan bɛnde sɛrɛbɔ a y'a nin di k'a ka vi bila risiki la ani k'a ka denbaya ko bila risiki la ka da kan nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ ni kɛlɛ in kɔnɔna la o bɛɛ la a wulila ka kɛlɛ in k'a minɛ a sɔn nɛmɛ la ka se yɔrɔ la yɔrɔ min an bɛ se k'a fɔ laɲini tun ye min ye laɲini sabatira hali ni o y'a sɔrɔ kɛlɛ daminɛ wagati laɲini tun ma se ka faamuya jamana ɲɛmaw fɛ o kosɔn o nana kɛ gɛlɛyaw ye ka ɲɛsin bɛnde sɛrɛbɔ ani a jɔw ma nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye a ka laɲini nana sabati hali ni o y'a sɔrɔ laɲini sabatira ka sɔrɔ kamara bɛnde sɛrɛbɔ ale bɛ ala ka lajarabi kɔnɔna la nka a binna ala ka lajarabi min kɔnɔna la a kun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se k'ale sɔrɔ kɛlɛ in kɔnɔna la ka da kan a ka lasiraw senfɛ a ye a fɔ ko ni an y'a mɛn don min na k'a fɔ ko ale bɛnde sɛrɛbɔ k'a fagara walima a taara kaso la ko a kana bali a la ko mɛ ko min ye kɛlɛ in ye ko an ka kɛlɛ in kɔntine o nɔ kan min ye a jɛɲɔgɔn ni o bɛ wele ko honorable Sidiki Kuyate o kɛlen ka hakili jagabɔ caman kɛ o ye a ka laseli dɔ senfɛ a y'a fɔ ko kɛnɛma jugu ninnu kɛlɛli ko tɛ koba ye ko malikaw bɛɛ bɛ se ko to ale kelen bolo ko nka ko min ye an kɔnɔna maaw ye ko o de bɛna kɛ problème ye ko tɔ kun ɲɛsin kɔnɔna de ma ka da ka bamaw fo ka taga se surukuw ma olu bɛ kɔnɔna de la ni kɔnɔna juguw taara kɛnɛmana juguw olu ka farin kosɛbɛ ala y'a kɛ a ye kuma fɔ cogoya min na maliw m'a faamuya o don nka bi maliw ye a faamuya bi kosɛbɛ an bɛ an yɛrɛ ɲininka bɛnde sɛrɛbɔ a bɛ minɛ don min na ni o bɛnna septembre kalo tile 4 san 2023 ni a bɛnna o denw ma o don maliw kun kelen don bɛnnen kun cogoya min na n'u tigɛ kun bɛ ɲɔgɔn bolo cogoya min na est-ce que bi maliw bɛ o cogo la bɛɛ lajɛlen fara fara la tanfa tɛ maa si la denmisɛnnin kolo fo ka taa se cɛkɔrɔba kulu ma bɛɛ lajɛlen fara fara la muso jɛkulu maa si tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bi ka da kan bɛnde sɛrɛbɔ kun kɛra maa ye maa min ni a kunkolo tun bɛ a kan da la ni a hakili laminen don n'a dusukun fagalen don ka se ka hadamadenw fara ɲɔgɔn kan ka tɔn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɛ yen nɔ ko u kun tɛ hakilina kelen na bɛnde sɛrɛbɔ ye sera ka u bɛɛ lajɛlen saba ka bɛɛ lajɛlen kɛ maa kelen ye kan ka ɲɛsin ka faso in bɔ bolo la bɛnde sɛrɛbɔ kɛra o de maa ye jamana in kɔnɔna la nka bi an bɛ don min na bi ko gɛlɛyara mɔgɔw kɔni fara fara la an kɔni an bɛ se ka bisigɛ ka bɔ bɛnde sɛrɛbɔ ka minɛni ni mɔgɔ minnu tun sigi k'a lajɛ k'a kɛ yɛlɛbɔnna ye ani ka kan n'a sugu bɛɛ lajɛlen fɔ bɛɛ y'a faamuya bi k'a fɔ ko bɛnde sɛrɛbɔ ko tɛ ko nka ko faso den jugu kun sigilen don ka wagati min b'a kɔnɔ ko o wagati de sera ko wa ko jamana ɲɛmɔgɔw n'u m'u ɲɛ yɛlɛ k'a lajɛ ka ko bila u bila minɛn kɔnɔna la k'a fɔ an bɛna taa gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min ni an ma sigi n'a ye halisa nka ko in bɛɛ lajɛlen fura bɛ se ka sɔrɔ a la o fura tɛ dɔwɛrɛ ye o ye fara ɲɔgɔn kan ye u ka mɔgɔ minnu n'u kelen don k'u minɛ i n'a fɔ bɛnde sɛrɛbɔ ni ɲɔgɔn u k'u labɔ u ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka tile jamana baarabɔ ma ka d'a kan an yɛrɛ filɛ mɔgɔw tun b'a fɔ anw ma ko an ye yɛrɛwolo mɔgɔ ye ne ko ayi anw ma kɛ yɛrɛwolo mɔgɔ ye nka anw bɛ hakilina de kɔ ka da ka yɛrɛwolo ale bɛ se ka ci ka bɔ yen pewu pewu min hakilina ye o ladalen don kuma bɛɛ an taara o hakilina de kɔ an kun mago bɛ mission min na n'o ye faransi gɛn o kɔni o sera ka ɲɛ an bolo wa fana an ka ligi filanan ni o ye min ye ka se ka kiiri ka se ka o sinsin jamana kɔnɔna la an ɲɛsinnen don o ma wa don min bɛnde sɛrɛbɔ a y'o kuma in fɔ a da k'a fɔ ko kiiri ka bila minɛn kɔnɔ ani don ka fɔ ka se ka sabati jamana in kɔnɔ o don yɛrɛ juguw ŋunana u kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan n'o ye juguw ye olu bangera fan bɛɛ fɛ an b'a fɔ o de kɛra balaw ye jamana in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ ni ala ka bɔ ni a ɲuman ye ne bɛ se ka mun fɔ a la o ye nin ye. foli anu tanu an ma se Umar Jara ma an balimakɛ ale de bɔra san ka sira kɛ wa maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko hakilinaw b'i la n'a fɔ a sira dalatigɛra cogo min na ni Umar Jara ye o bɛ se ka kɛ fɛrɛ tɛ min na o de ye 76 65 09 89 ayiwa Mamadi i ma sira dɔ ye sa mande se ka a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu kɛ ala ka kow nɔgɔya amin ala ka basigi nati jamana kɔnɔ amina
fɛn ni a kow bɛ sen na a bɛ kun ye mun ye o de ye basigi ye jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ko o nati jamana in kɔnɔ jamanaden ɲuman bɛ hakilata ye jamana in basigi ɲuman de manden sɛgɛ o diyara n ye ka kɛ ni nin kɛnɛ min n'a bɛna sigi kalo kura tile naani ka bɛn Bajɛnɛ ka lɛfɛ ma n'o ye kalo kura Bajɛnɛ ka lɛfɛ fɔlɔ yɛrɛ tali ye maaw bɛ se ka dɛmɛ kɛ fɛrɛtɛ min na o ye 79 08 36 34 Mamadi b'a dɔn ko ne dalen don nin dɛmɛ de la ka tɛmɛ dɛmɛ bɛɛ kan kabala mɔgɔ minnu tulo bɛ na yɔrɔ wɛrɛw la kabi ekɔlidenya kɔnɔ AM kɔnɔna na an bɛ wulikajɔ fɛn fɛn kɛ nin kɛcogo kelen de don parce que maa min bɛ yen k'a bɛna dɔrɔmɛ kelen bɔ e ɲɛ t'a la ne ɲɛ t'a la o b'o bɔ ni ŋaniya min ye a b'a bɔ ni ŋaniya min ye quoi cɛ min finna a sanuyalen don dɛ bon imaginez mɔgɔ 100 bɛ se ka jɔda dɔ fa n'est-ce pas o mɔgɔ 100 olu b'o kɛ ni ŋaniya kelen ye mais maa kelen bɛ se ka o jɔra fa o mais ale kelen o ni maa 100 ŋaniya falen ɲɔgɔn kan dɔ ka girin dɔ ye dɛ dɔ ka girin dɔ ye dɛ maa 100 n bɛ fɛ ka fɔ ɲɛna de maa 100 c'est pourquoi ne b'a fɔ an dutigiw ɲɛna n'i bɛna saraka dɔ bɔ du kɔnɔ e de ye nafolotigi ye dɛ a bɛ se ka kɛ e de ye dutigi a dɔnni ma dɛ walima a bɛ se ka kɛ e de ye du nafolotigi a dɔnni ma dɛ mais i jija hali ni dudenw b'u ka sɔgɔmadafɛ warini 2 ni 5 de don a dɔnni ma hali n'u bɛ dɔrɔmɛ 1 bɔ a la ka fara sarakati kan a ɲini u fɛ k'a kɛ a dɔnni kama a kɛ i n'a fɔ i bɛna sarakati bɔ bi du ka ɲɛ t'a la walima an bɛna sarakati bɔ e de bɛ baara dɔ la e de ye dutigi ye pour que baara ka yiriwa i jija diyagoya tɛ dɛ fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ se ka dɔɔnin kɛ fo bɛɛ ka na n'o ta ye du ɲɛ tagali kama nafa min bɛ sarakati in o kama a bɛɛ ka na n'a ta ye kana fɔ k'a se bɛ e ye dɛ k'i bɛ se ka taa sagaw san k'a ɲɔ san k'a sɔ k'a bɛɛ kɛ o bɛɛ dɔɔnin kɔfɛ dɛ min bɛ se ka min k'a fɔ ko k'a fara kan awɔ kɛ manasa i ka nin kuma in ɲɛ tiɲɛ cɛkɔrɔba bɛ to ka nin fɔ ɲɛna i kelen ka n'a bɛɛ kɛ Mamadi dɔgɔninw fara i yɛrɛ ka hakɛ bawo du kungo ye sarakati ye kana siga la nin ye tiɲɛ mais an b'a kɛ an fɛ yan kuma dɔ la i b'a sɔrɔ du denw yɛrɛ bɛ bɔ a kalama ko sarakati ko bɛ senna wagati min na n'a misi nana sigi walima a do yɛrɛ et pourquoi munna e du ka sarakati o bɛ kɛ e kelen parce que k'a se bɛ e ye e ma ne tɛ yen don min na don ko du baraka taara karisa fɛ mais tuma dɔw la est ce que an t'o bila ni kodɔnbaliya minɛn ni ɲɛngoya minɛn kɔnɔ a bɛɛ b'o de kɔnɔ k'a dɔnnen de don o de don an t'a dɔn n m'a fɔ ni sarakati de don min ɲinina k'e yɛrɛ kelen k'a bɔ peut-être o bɛ se ka k'a ye mais e bɛna a bɔ de ko du ka ɲɛ ta ko ka du sinsin ka barika e dun tɛ kelen tɛ du ye bɛɛ de kan ka ye sigi wa i b'a ye a dugu an ka dugu caman bɛ yen bi bɛn tun b'a kɔnɔ mais an tun bɛ jɛ ka saraka bɔ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ jɔra a bɛɛ dabila la ka tila k'an sigi ka kule k'an b'a kɛ cogo di e ma diɲɛ da e min yɛrɛ kun da ni min bɛ e la e m'a da e bɛ k'o nin tɔɲɔ i bɛ ka nin wɔɔrɔ tɔɲɔ e ma nin da e tɛ nin tigi dɔn c'est à dire e tɛ fo e bɛ diɲɛ kɔnɔ ten i bɛ ka kulonkɛ hadamadenw nin na e dun ma nin da dɔ de y'a c'est à dire se dɔ de y'a da e m'o se ɲini k'o dɔn i m'o gundo ɲini k'o dɔn mais an ka maabaaw kɔni y'a dɔn kɔni k'a fɔ ko ka kɔn biɲɛ lahara o jurumu o olu kɔni y'a dɔn ko hakɛ bɛ k'o la awɔ ko ɲama bɛ k'o la olu kɔni y'o dɔn ko gasi sigi awɔ ɲama bɛ k'o la mais an minnu nana ɲama dɔn ka hakɛ dɔn ka jurumu dɔn ka fɔ ko lahara ka fɔ ko fɛn bɛ yen k'o tɔgɔ ko janima ko fɛn bɛ yen k'o tɔgɔ ko aridina
on gila on ma gasi sigi bile ne koni takara ne ma do ja takara mulo bare ko ouais parce que depuis a tona a dona on fait o de an jagile si kama soro ni fendo kan ga siranyeri adigi ni nyama do kan ga siranye ni gasi do kan ga sira non on te nyama do an te gasi do mais ambe arjana do ambe jahannama parce que nyama de ga juguni arjana ni jahannama ya allah akbar parce que arjana ni jahannama de ni sare beta nyama ba tabire dibi kene kana sigala nyama de ga juguni arjana ni jahannama wa uti ya fire ay pro ya fire nyama de tifene ya fa ay nyama te dai kilamo awti dai kilamo nyama sadri fo jem mais ngo do ya fona nga takali do senfe antara do ka chila dugukolo ko ci de do sigu do ya fona ale tume dugu do la o dugu mo to to e ba don duin jolendo a wati dumin kun jolendo wati o chugoni na o dugu ngono e o dugunte mais ba don u ye maa dɔ de ka yɔrɔ bosala ka du in jɔ ye peut-être ni n'a walawala cogo dɔ la o yɛrɛ bɛ sɔn ka bɔ a kalama k'a fɔ ko min kan b'olu ta de ma an bɛna min fɔ dɔrɔn wagati ni wagati ko dɔ de tun bɛ kɛ dɔ la o du in kɔnɔ yen quoi min ye du minɛ n'o y'u ka cɛkɔrɔba ye ala y'a sɔn dencɛ min na a ka bon hakili ma mais i b'a kalama a yɛrɛ fatura si min na ni den o den sera o si la o bɛ fatu a bɛ na fɔ i bɛ nin fɛn ninnu dɔn dɛ a bɛ na fɔ i bɛ nin fɛn in dɔn ni den o den sera si na o bɛ fatu o de don o tɛ ban ma a tɛ tɛmɛ yen hali sigoni tɛ fara u nana se dɔ ma ko ni gɛlɛya bɛ olu kan denmusow ni dencɛw dencɛ tɔw yɛrɛ bɛ ɲini ka to joli ye mais ni min kɔni si sera yen i bɛ taa ye o tɛ ban a bɛ ban de sinamusow parce que muso minnu b'a bolo ani minnu furu sa olu de ka bɔ a la muso b'a bolo donc dencɛ kɔgɔlen b'a bolo quoi c'est à dire que u bɛ sa ka tugu ɲɔgɔn kɔ san 2 wa san 3 u bɛ sa ka tugu ɲɔgɔn kɔ de k'u nana se dɔw ma o ko sarakati wɛrɛ t'a ta in na koyi ko du in tigi a b'a ka yɔrɔ kibaruyaw ɲini n'a y'a kɔ min sɔrɔ yen n'a bɛ se ka du in nafolo sigi mais du in tigi a sego ma a ka ko baara kɛ a jɔra yen ten de a bɛ kɛ tan de donc n'o tuma ɲɛdɔn ɲama in tun bɛ t'u kɔ ten quoi a bɛ ban de pewu ale tɛ yafa o yafa tɛ yafa o ayi ɲama tɛ yafa ne bɛ caman kalama wa n t'a kalama ko n y'a mɛn de kayi ne kɔni fɔra ne yɛrɛ l'o de tun bɛ kɛ kuma sɔn ji la quoi ɲama tɛ yafa quoi ayi ɲama tɛ yafa n ko ɲama ka jugu de ɲama ka jugu ni jahanama ye c'est à dire i si bɛ tigɛ k'a ban ta parce que mun na ka nin yɔrɔnin fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ a tɛ jɔ ɲama ka jugu ni jahanama ye min ye parce que e min ye kojugu kɛ e de bɛ don jahanama ni ne den ma kojugu o tɛ don jahanama o ye jahanama de mais ɲama di mama ke ne de yake ne b'a sɔrɔ ne den b'a sɔrɔ o den b'a sɔrɔ o den b'a sɔrɔ fo sigiyɔrɔma 7 denmuso bɛ tigɛ ka bin dencɛw bɛ tigɛ ka bin i bɛ bin de non c'est vrai ni ɲama kelen ne b'a dɔn ɲama in ka wuli dutigi kɔ ni falatɔ ka nafolo ye ŋanamu ye k'a k'a ta ye misi tun bɛ misi 300 subhanallah mais cɛkɔrɔba in bɛ sa don min o ye misi juru ta wallahi ne si ma taga bɛrɛ la fɔlɔ dɛ don min n'a b'o kɛ o donni kama a dawula n'a daraja mɔgɔ tɛ s'a la mɔgɔ t'a ka nkalon tigɛ n'a ye nkalon tigɛ tiɲɛ de don billahi o ni jamana b'i bɔn kɔrɔtɛ la a b'i bɔn k'i faga mais a ka fatulu don mais don min n'a bɛ ni misi ŋanamu ka a minɛ falatɔ in na k'a ta ye misi in tun bɛ misi 300 ne yɛrɛ tun bɛ gɛnni na san 7 n bɛ misi gɛnna an ka misiw bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais don min a bɛ fatu misi juru tara ɲama ma ɲi dɛ ɲama ma ɲi dɛ wa hali sa o ɲama kelen in de bɛ du kɔnɔ
olu ye tugo ɲɛɲini yɛrɛ non bɛɛ b'a kalama min dɔn bɛɛ b'a kalama min dɔn ɲama man ɲi fɛn ka jugu o ye ɲama de a dan don sidi an ka siran ɲama ɲa da man ɲi wallahi o de kama ko an ka sarakati bɔ an ka waleɲumanw dɔn o de kama maaw dɔw b'u yɛrɛ ta gɛlɛya quoi o ye jumɛn ye maaw dɔw bɛ taa sigi sigiyɔrɔ dɔ la ka fɛn bɛɛ sɔrɔ yen fɛn bɛɛ nka i b'a sɔrɔ dugutigilakaw bonya t'u yɔrɔ quoi a ɲama t'i to kɛra siga la tete de anw ye ko kɛ n'a fɔ ala ye kow da ten mane sɛgɛ nin kuma in nafa ka bon ka tɛmɛ wari ni sanu kan adamaden ka wale ɲuman dɔn ni ka ko dɔn ka kɔkɔrɔ dɔn ka adamaden ka wale ɲuman segin a ma nin ye sarakati ba ye adamaden kan k'i hakili to a la wallahi a ka ɲi adamaden ma kosɛbɛ kana siga la o de kama anw y'a kanu a kɛra mɔgɔ dɔ ɲɛna ko anw bɛ k'an yɛrɛ danbe ka taa n'a fɔ tendance ko politiki sira fɛ n bɛ k'o fɔ mun na kunun an tun bɛ débat dɔ la dɔ bɛ ka kɛ n'a fɔ an bɛ ka Modibo Keyita ka politiki sira n'a fɔ ka kɛ n'a fɔ an bɛ k'an yɛrɛ ye o de kɔnɔ quoi ten quoi n'a fɔ n bɛ Madiga parti la n tɛ Madiga parti la n'a fɔ o sira dɔrɔn de don quoi mais olu bɛ ɲinɛ k'an bɛ wale ɲuman dɔn sira de kan quoi Modibo tɛ yan bi o u bɛ ɲinɛ quoi Modibo bɛ yan bi wa donc u ti ka se ka mɔgɔninfin yɛrɛ kɛ anw yɛrɛ tɛ foyi dɔn foyi la bilen ni cɛ ni kabako ye diɲɛ kɔnɔ mais e b'a dɔn ko diɲɛ laban ko de don mɔgɔ bannen ni mɔgɔ banna fɛn min na a banna o la dɛ ni mɔgɔ banna hali ni a panna bolibagatɔ de don e ka Modibo Keyita lajɛ a ka kuma lamɛnbaaw parce que an y'an sinsin a ka kumaw dɔ de kan kabi 1962 Modibo Keyita ko fɛn min bɛ se ka anw laban fɛn min bɛ se ka na anw yɔrɔ sa k'an ka mɔgɔninfinya laban ko dɔ bɛ se ka kɛ duniya marifatigiw nalen an ka jamana ninnu kɔnɔ quoi awɔ ko bɛ se ka k'o ye quoi marifatigiw duniya kɔnɔ olu kana an ka jamana daminɛ a b'a fɔ dɔnni min ma a tun bɛ k'a fɔ k'a danbe ka taa Congo de ma a ko nous sommes persuadés que ce qui sera mortel pour l'Afrique donc pour nous tous c'est le développement parallèle de l'intervention étrangère Kampan ni kuma ye a ko je suis inquiet non seulement pour le Congo lui-même mais également pour toute l'Afrique et pour nous tous ko ale sirannen don ko ɲɛ farafina bɛɛ ye parce que a ɲɛ b'a la o de bɛna se ka an mago sa quoi Modibo y'o fɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o de kama MINUSMA ko la an ma sunɔgɔ an ma ɲina an ma jungɔ wa MINUSMA yɛrɛ fɛnɛ nali e b'a dɔn o b'a yira k'a fɔ ko anw de ma ɲa la dɛ o rɔ MINUSMA nali o kɔrɔ tɛ k'an ma ɲa la ye wa a dɔnni ma ka dɛsɛ an ma ɲa la MINUSMA nana mais bɛɛ ni min filɛ n'an bɛna wale ɲuman dɔn kɛnɛ sigi o tɔgɔ la n'o ye sarakati bɔ kɛnɛ ye MINUSMA ka nali kɛra anw fɛnɛ bolo c'est-à-dire qu'an y'a transformé k'a kɛ i bɛna ye k'a fɔ nafa ye quoi nafa ye cogo di tuma min na an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko Kidali bɛ minɛ ka taa sɔrɔ mugu ma ci mɔgɔ caman tun t'a kɔrɔ dɔn parce que Kidali bɛ MINUSMA de bolo an b'a dɔn an bɛ se ka Kidali minɛ MINUSMA la ka taa sɔrɔ mugu ma ci parce que dɔw tun bolo k'u tɛ se ka taa ko parce que k'u ma bɔ jamana si kɔnɔ mais an ko k'u bɛ taa mugu tɛ ci kan min bɛ MINUSMA bolo a bɛɛ minɛ mugu tɛ ci sisan fɛɛrɛ ye mun ye ni kanw bɛna minɛ ni MINUSMA bɛ n'u bila u bɛ di jamana de ma an b'o dɔn maintenant an b'a dɔn n'a sera Kidali u bɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛ janfa kɛ quoi maintenant yasa an ka kisi u ka janfa ma
an kun y'a bila an kun na n ko ni kanw minɛli wagatiw sera calendrier de bɛ bɔ ni Kidal ta fɔra k'a bɛ kɛ nin don ye n'a fɔra k'a bɛ kɛ bi n'a fɔra ko bi ko Kidal kan bɛ di bi an kun ye min jigiya ko y'an ka solution ye maliyɛn bɛɛ kun bɛ bɔ bi pour que MINUSMA kana kan bila ka taa n'a yɛrɛ a ka kɛ kɛlɛ ye quoi an kun y'o de fɛɛrɛ sigi sen o de kun ye ko a tila awɔ maliyɛn bɛɛ de kun bɛ bɔ donc soit MINUSMA b'a ka responsabilité ta ka kan di ka Mali autorité informer u ka bɔ a kalama kan tile ka di wa a bɛ minɛ ka taa sɔrɔ mankan t'a la jamanadenw bolo n'u k'u jɔ MINUSMA b'a ka responsabilité a bɛ kɛ ten de Nations Unies b'a ka responsabilité a bɛ kɛ ten de i t'i kan bila i yɛrɛ ma ka taa an kun y'o de fɛɛrɛ tigɛ mais o kan yɛrɛ bɛ di wagati min na o y'a sɔrɔ an bɛ bolo la a bɛ kɛ cogo di a kɛra kɛlɛ ye fo kɛlɛ tɔ taara mɔɲɔ ka taa Teza Watani ko la ka a ko yubayubara quoi MINUSMA a bɛ fɔ ko don min na ko MINUSMA ye kan bila c'est à dire que i bɛ yala yala la kaso kɔnɔ quoi i bɛ yala yala quoi mɔgɔw t'a faamu quoi mɔnɛ nka i mɔnɛ dan i sen selen don i bolo selen don i ni ka ŋaniya dalen don i bɛ se ka min kɛ pour que ko ka nɔgɔya a se t'i ye bi yala yala quoi b'i sigi ka misi kɛ parce que an b'a dɔn n'a sera o yɔrɔ la u bɛ se ka janfa kɛ u bɛ kan labila ni min sera k'a ta o don a ko bɛɛ ti dafa a wagati Mali yɛrɛ autorité y'a jalaki bi MINUSMA kan ko pourquoi u ye nin kɛ ka taa sɔrɔ mais bagabaga de y'a to u taara jɔnni ka bagabaga don jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ bagabaga o wulikajɔ bɛ to sen na de fo ko in bɛɛ ka furi parce que a se bulu de ye k'a to k'an ka minɛ ka yɔrɔ bɛɛ minɛ ka taa sɔrɔ a ma kɛ ni mugu ci an ka fɛɛrɛ kun y'o de ye ne tun ka fɔli min kɛ a kana kɛ mɔgɔ ɲɛna ko marifa de bɛ ne bolo dɛ ne tɛ ministre de la défense ye n tɛ président ye n tɛ foyi ye a don Mali kɔnɔ n'a bɔra aw jamana kɔnɔdenw ye dana min d'an kan mais e k'i sigi k'a fɔ ko nin bɛ kɛ ka taa sɔrɔ mugu ma ci cɛ Mamadi o bɛ kɛ ka taa sɔrɔ i ye jateminɛ dɔ kɛ sa dɛ i y'a hakili jagabɔ ba hakili jagabɔra dɛ wa dun Senegal hakili jagabɔra dɛ parce que o donni b'a kun ka dɔn k'a fɔ ko ni MINUSMA ye nin na waleya kɛ ko bɛ se ka bɔ a la opération kama diɲɛ tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ nin bɛɛ tun bɛ kɛ k'a ban an ka jate la dɛ ka taa sɔrɔ mugu ma ci walayi parce que a bɛ MINUSMA de bolo ni MINUSMA bɛ taa a b'a d'an de ma mugu ci t'o la mugu ci t'a la mais an ma se k'a kɛ donc o fɛɛrɛw tigɛbaga ne o de bɛ kaso la bi maaw dɔ sera ka kɛ Kidal minɛlen u ye foli kɛ an ye k'an to yen fɛ mais hali bi bɛnni bɛ bolo la foli ni waleɲumandɔn a n'aw ka kan Mali n'o sarakati bɔli ka kan Modibo Keyita nana fɔ mai 68 en mai 68 à quoi j'ai chassé le colonialisme de chez nous, mais il continue à rôder autour de nous. Et il risque de revenir un jour avec l'aide d'un mauvais fils du pays. Donc, ma belle, la jolie, voilà mon imbé, non. Quand on y a le kebaro kele, kabouanga jamana kono. Mais kubu ka mununu kananga jamana kono ya ko dondo bina faso den jugu do be songula donto ola e b'a ye ko an ka jamana kɔnɔ maa dɔ bɛ yen nɔ min cɛsirila n'a tɔgɔ o de kama an bɛna u ta k'u ta kelen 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 maa wɛrɛ tala ninnu bɛ maa caman bɛna ta an bɛ sigi sigi u ka kumaw kan n'o ye Dibi Silasi Jara ye n'ale de tun ye commandant de la région de Kidal tuma min na a ye sebaya sɔrɔ ka Kidal sɔrɔ k'a di Mali ma mais i bɛna ye
au fene nana mine le 12 août 1969 ana djeo k'ale condamné travaux forcés la baara kɛ fo k'a nin tigɛ a sara 1972 mais a ye maa min kɛlɛ n'o ye Aladen a wagati tɔgɔ min tun bɛ Aladen na o tɔgɔ tɛ Dibi Sila Jara la Dibi Sila se waleman dɔn a waleɲuman man dɔn Modibo Keyita a ye Faransi ka drapeau jiginko 2 de kɛ fɔlɔfɔlɔ o kɛra Sénégal jamana kɔnɔ tuma min na ani Sénégal ye jamana kelen ye n'a fɔ ma ko Fédération du Mali le 20 juin 1960 Faransi ka drapeau ka jigin ka Mali ka drapeau yɛlɛ Fédération du Mali n'o ye Sénégal ni Mali ka jɛɲɔgɔnya ye o kɛra le 20 juin 1960 o min n'o nana Modibo Keyita ka coup d'état fɔlɔ il m'a dit juin 19-20 juillet Faransi ye coup d'état kɛ Modibo Keyita la Sénégal o de kɔfɛ an nana le 22 septembre kɛ 22 septembre kelen Modibo nana ɲini Faransi fɛ 20 janvier ko Faransi ka taa kɛlɛcɛ laban bɔra le 5 septembre 1961 de Faransi ka kɛlɛcɛ laban maa min nana nin ko ninnu ta k'u ladɔnniya an ye ale de tɔgɔ ko Amadu Seydou Traoré Amadu Jikɔrɔni a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye san 87 de sɔrɔ a bangera 1929 ka fatu 2016 san 70 ni san 5 a ye san 10 de da kaso la ka bɔ o dibi la ka na Mali ɲɛfɔ anw ye wala n'a minnu sɔrɔla mɔgɔw tulo b'an na an tun b'a fɔ de ko ni Modibo tun ma Faransi gɛn an kun t'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ maa min bɛ se ka Faransi gɛn o tɛ dɛsɛ MINUSMA la o yɔrɔ la kuma dɔnnaw b'a fɔ ko fiɲɛ min ma kolon to o tɛ kolonkalan to ne tun b'o fɔli min kɛ n ko a ka nɔgɔn dɔw tun b'an kɛlɛ k'an bɛ ka kuma fɔ ka nɔgɔya Deo min tun ka gɛlɛn o tun y'a ka dɔ ye sa dɔnbala de ye Dibi ye Mamadi an ma se ka sira di auditeur ma olu k'u ta fɔ bi nka don fɛnɛ ka ca an bolo an bɛ ka kuma sigi ka taa kuncɛyɔrɔ la nin kɛnɛ min bɛna sigi an fɛ sarakati bɔ kɛnɛ don waleɲumandon kɛnɛ don ko dɛmɛ bɛ kɛ 79 08 36 34 maa minnu bɛ fɛ ka seereyaw kɛ laɲiniw kɛ duwawuw kɛ k'u kuntilennaw fɔ ka foliw kɛ olu bɛ se ka weleli kɛ u bɛ se ka bila groupe WhatsApp kan u bɛ se ka u ka fɛn bila WhatsApp numéro min kan o de ye 76 65 09 89 Madame bɛ a kuncɛ. Merci bien. K'i fo. A diyara n ye. Ka lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo. Dɔrɔ ye. Ko Ala ka tile hɛrɛ d'an ma. Amina amina. Walasa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ bi an y'a kanu ka Mamadi Konate bisimila Mamadi Konate ka bɔ Kayi ale de bɛ baara kɛ Tropic FM na o ye ni arajo kɔrɔkɛ ye a b'i ye ko an bɛ sira min kɔni kan o ye Kayikaw bɛ k'a ɲini yaasa an bɛ ka nin fɛn o fɛn kɛ yan nɔ o ka se k'a sɔrɔ Segukaw bɛ k'a ɲini Moptikaw bɛ k'a ɲini bɛɛ bɛ k'a ɲini mais a ko fana tɛ taa fɔ an k'an cɛsiri o de kama an y'a kanu k'a fɔ baarakɛlaw dɔw kan ka fara olu kan wa a bɛ sɔrɔ sira min fana fɛ fana n'o ye bɔlɔlɔsiraw ye o bɔlɔlɔsiraw fana o baara ko bɛ sen na Mamadi kɔni nana a yɛrɛ ɲuman a ko k'a nana sɔrɔ yɔrɔ kɔni bɛ cogo min na tiɲɛ na k'a wasara kosɛbɛ o fana diyara n ye komi an yɛrɛ fana kun dalen don Kayi kan an n'a sɔrɔ k'a fɔ ko sira tɛ yen a dɔ la n'anw bɛ taa an bɛ taa an jɔ pankuruso dɔ la k'a kɛ marakakɛ ta ye ko ne natɔ ta Kayi la mais marakaw t'a fɔ cogo di marakaw b'a fɔ cogo di parce que marakakɛ karilen don ka taa jɔ mais avion pantɔ Bamakɔ yan ka fɔ jigin ne bɛ taa Kayi
no ala ka dɛmɛ kɛ amina rabbi sha donc ni don in i b'a dɔn don do an bɛna sigi ni nin n'a ɲɔgɔnna si kumaw de ye tiɲɛ don an bɛ ka kuma Amadu Jikɔrɔni de kan an ye Moribo fɔ yan an ye Bɛni fɛnɛ fɔ yan mais nin kuma ninnu ka se fo Dibi Sila Jara ma ka na se e Mamadi yɛrɛ ka ko ma ka na se Abubakar ma ka na se Sa Majesté ma nin bɛɛ fɔra pour que ka walandaw de sɔrɔ ka bɔ kow kɔnɔ ka lakale c'est pourquoi an ko minnu ye Moribo kɛlɛ Moribo ko kun tɛ n'i y'a ye n bɛ ka Moribo fɛnɛ fɔ bi an tɛ ka Moribo fɔ Moribo fɛnɛ kama dɛ ayi o sinon Moribo taara ka ban minnu y'a kɛlɛ n'u tun y'a dabɔ Moribo ko dɔrɔn kama a kuma se nin bɛɛ la o donc n'an fana b'a ka kuma fɔ bi an fana b'a ka kuma fɔ ka kɛ ni lɔnniya min tugulen don a ka ko la de ye bon lɔnniya de b'an bɔ bolo la dɛ wala Mamadi an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ bi ta bila yan. Merci.